kabini sibiridon fɔɲɔbaw dɔw ye jamana woroduguyanfan kɛnɛbaw dɔw minɛ k'a daminɛ Texas kɛɲɛka fɛ ka taa kɔrɔn fɛ ka so ni fɛn sɔrɔ caman fiɲɛ u siraw kan. O waati nin bɛ ka weleku a fɛ ka taa Atlantique kɔgɔjida fan fɛ. Sanfiɲɛba ani fɔlɔnkoto minnu bɛ se ka kɛ olu bɛna kɛ tɛnɛndon wula fɛ ka bɔ gunbaw maraw la ka taa jamana worodugu ni kɔrɔn fɛ ka kɛɲɛ ni Amérique jamana ka waatiko ɲɛmɔgɔso ye n'o ye NWS ka fɔta ye. Kentucky mara la mɔgɔ 4 sara fɔɲɔ caman kɔfɛ mara ɲɛmɔgɔ Andy Beshear y'o laseli kɛ kunnafonidilaw ka barosigi dɔ senfɛ tɛnɛndon k'a jira k'a jɛya ko u ye dɔ ye ni kɔrɔnfɛlaw cɛmancɛ mara ni kurunfura fo kilomɛtiri 65 ni kɔ. O ye tiɲɛniba lase kuransiraw ma a y'o fɔ ka fara kan. Power Outage US o bɔlɔlɔ sira kan nin b'a jira ko kurante du 165 ɲɔgɔn na ni mara nin kɔnɔ o ka ca ni 100 ye mara bɛɛ kɔnɔ. Ja kabakoma minnu bɔra sanfiɲɛ ɲininikɛlaw fɛ o mara kɔnɔ olu b'a jira ko nin fiɲɛba ninnu bɛ bɔ sanfɛ ka so sanfɛlaw yɔrɔw dɔw ci fiɲɛ na ka tasuma don kurasiraw la. Dɔw fana bɛ so jira minnu jusigilan dɔrɔn de tora u tilayɔrɔ bɛ dugu ma karagasigilan dɔw tora ka jɔ nɔgɔw cɛ. Arkansas kɛɲɛka tilebi fɛ mɔgɔ 8 bɛɛ sara waatijugu kosɔn mara ka kɔrɔtɔko barada ka kumalasela dɔ y'o fɔ AFP ye tɛnɛndon sɔgɔma. Sibiridon su fɛ Texas kɛɲɛka fan fɛ fɔɲɔba dɔ ye mɔgɔ 7 faga ka kɛɲɛ ni lakanaso ka fɔta ye ani mɔgɔ 2 sara Oklahoma tilebi fɛ fɔɲɔba wɛrɛ kosɔn. Fɔɲɔba n'o ye waati cogoya dɔ ye min bɛ mɔgɔ kabakoya i n'a fɔ a bolomadali ka gɛlɛn o ka teli ka kɛ Amérique jamana la kɛrɛnkɛrɛnnena jamana camancɛ o n'a woroduguyanfanw la.